بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج مادو سامبا دمبيا نعم نبنج مادو بكاري كروكي تشاندو ما فو اني فاما اني واتي اني تلفلا اني تاما تشاندو كوم تشغودي abla amala tanu موتي تشغودي mopti afora to mina mopti betende aha Allah akbar mopti abla sena yala mun salo ntesigi ni ko ninge o ki jogoy it akobe abe fo iko dondo kana fuza mopti du ko na e se kay kamanun salo ke nga kenema la ka fo de kebe kilomètre duru mopti du ko na rek kokan abla farati do de Allah akbar farati do ay farati mani farati mani kama madu nam ala kira tokoma nam ko ala ko akira tokoma ma ako kirama ko mo saba hina bala ko nafolotigi munti nyumanke ko hina bala sini o hina kanga dola o hina kanga dola ako doni batigi mun dolente mun taka doni di mama ka jense ko sini o hina bala o hina kanga dola ala ko ala kirama ko fantam munti barafe o fana hina bala o fana o tiana o hina kanga dola emuna nafolotigi afla nampolo jagabe bo ema nampolo kalfadi na dirima ado dondala mimbe en nafa bi abi nafa sini nampolo yere bara akayre la jeya nga ni ado donda wara fe ka iba ka ake komina soro e de kapsane be ala de adi ema to ye foirier ka iba ka ala takenai ablay nampolo yi o be ka sababu jugo yima abe ikasini chen iye abe sini chen iye ali kaseli ni micro chat asitemne nampolo be ka sababu ire ka sini ngela ibulu lonin kela lonin ko kanga jensen di ala lonin di ima e ka nyini tatew ala ba di mo min kadai nam ini boya kaka nga kana lonin ke kana adan kilema a jensen ala yeson e fene mo la hine mo fene swanga nga ne adan kilema abla ini lonin fene be kitire Allah akbar adire ma ala bolo hinema muna fene tadi mo ayo ngali nyuma Sama fantama bambara fantama ni bambarama abla ka kunangoya re ibulu noble ka kunangoya Allah akbar alay barake bela jelema wajibi ay mfa adama ayo ogwenga bo ardina kono ko ta ena barake ena baloyi wasila barake la bema wo wajibi ni ena na kana fantanya re maw ke ban me daire men nyini ma alay ko wera jme kono sa ça fait herbe bo sanfe kana chu esilen kanwa ala de ko ala krama ni mo ko su sawa ko ulu hina bila sini tiana u hina ka kada ka u kisi to tew Allah akbar parce ni ete fen sur la ete baraka la ka i wosi ka fen ni abla ina do ebe do tetana kola wal ma be ke nyangoye wal ma be ke bingani ke lay Allah akbar odun o ila bango jugay ala kana okay amina amba kun jeni muyi ko sigi nyongo yala ko ibi mine chokomina ko ito chokolade ko mo bi mine chokomina ibo chokolade sigi yala jume o ere bi mine chokomina ko ito chokolade ko sigi nyongo bi mine chokomina ko ibo chokolade ablay adama de flika go koy kala ni mo e kay mo nyongo mine to mina anu de kaka Allah akbar ni e akila ko fo ko e kapsani bey mo dun tegelendo ela yere kan ibi yere kan abe ko mi nyokola nyo ko sukala bulla o ba hereka e ka girinai ete ka girini nyokola suide e be ka yire di girin sikatol Allah akbar afamun bismillah nak abdullahi nam amba nga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nam bien tenen je kalot le mwani shekin sama flani mwani kele ablay nam an shira here la kant le here la amin gafo bamulu amba damini l'indicateur de renouveler mon phobie ko kambe John yen fo daki yen fo ni ya jate mne madobe munu ni olu di anga famo masuna maye fama no marake bawi ko bi ko ye yamara duma ko tamawo e ma yamara duma nunu katama ke ko odi ko nimbe bi gouvernement mi nulu ye nyokon kola fo anga jamana kono ni mami be ko tikala bi do ko unte be ni kren la a yera la ka fo mali unte kelenye do abe jamara do ke tamake kasura nu ma nyini do lu ka tama o balendo munu ya yira ka fo to olu tanay to ko ye olu abe foluma ko olu ke
a fɔ olu ma ko olu kɛ covid-19 hakɛ u k'u hakili t'o la a tile saba dun ye nin ye u dun y'a fɔ dɔw ma ko minnu n'olu taamana ko diɲɛ gɛlɛya ko an bɛ wuli ka jɔ kɛ o gɛlɛya kama Ablaye k'a fɔra olu ma ko aw ye yamaruya sɔrɔ fɔlɔ ma yɔrɔ a kɛra ka dɔ kɛ i tɛgɛ ko ji la dɔ k'i tɛgɛ ko tulu la ka taa jɔ tile la min mana ja min ye o kana dumuni kɛ min ta ye tulu ye o tɛ ja abada mɔgɔ bɛ ja ko kuma fɔ la Ablaye ale indicateur kelen ka kuma la masakɛ min bɛ Guinée Bissau n'o Umaru Sisako ye an balo a nana Bamakɔ yan a ko ne nana ka na badenteriya kɛ ka tila ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin aw ma ne dɛmɛ kan ka bɔ yɔrɔ n bɛ se ka fɛn min fɔ aw ɲɛna kɔnɔ n ka jɛya yɛrɛ ma a ko a nana so ko a bɛna Sisako bɔra ko ale ye maliyɛn ko a ba ye maliyɛn de ye o Allahu akbar ale yɛrɛ ko ten ko n nana so e b'a ye mun fɔ k'aw tɛ mun dɔn Mali la ko ne tun bɛna ye ni ka kɛ président ye dɛ ko aw b'a dɔn sisan de sinon ale tun bɛna ye wali n'a ka kɛ président ye Allahu akbar ale yɛrɛ da ko ten ko ale bɛna nali mun kɛ Mali la ale yɛrɛ t'a da dɔn ko ale tun bɛ n'a ye an ka kɔrɔ yan n'a ka kɛ président ye Allahu akbar ko sisan de mɔgɔ y'a dɔn ko mɔgɔ tɛ mun dɔn fana a woloba ye maliyɛn de Allahu akbar ale da Guinée Bissau a fɔ ja an yɛrɛ kɛra yen ka ye o ayiwa ale yɛrɛ da de y'a fɔ a bara gɔngɔlɔ kana tɔrɔ an kun ye dɛ Ablaye et puis a bɛ se bamanankan na dɛ u taara musée la u ye drogue dɔ yira la ko nin drogue na ça c'est antiparabolique giri ko cɛ ma est-ce que halisa a bɛ baara kɛ a ko a bɛ kunbɛli kɛ halisa ko Allahu akbar Ablaye maliyɛn bɛ diɲɛ fan bɛɛ maliyɛn bɛ fan bɛɛ maliyɛn ala de ye maliyɛn da maliyɛn ni mɔgɔ si tɛ kelen ye farafinna gun kan ko ale nana a bɛnkɛ Sisoko fo a tɛ tɛmɛ o kan a kuma banna Sisoko ni Dumbuya ninnu an bɛɛ y'ale mɔgɔ suba nin ye an dɔ de ye wallahi yɛrɛ la nin an dɔ de ye Ablaye y'a dɔn nin waati na Bere Rouge ka minɛli ko in na maa 21 minnu ni olu ye kaso kɛ dɔw yɛrɛ ko kaso in kɛra ko tiɲɛ la k'a kun tɛ Général Yamusa Kamara a ko min kɛra anw na aw kan fana t'a bila tan ne fana b'a ko sama ka taa kube la tuguni a fana ko ten dɛ a dalen da yɛrɛ la l'indépendant kuma na a ko di awa min ye an ka jamana in sa jateminɛna k'a fɔ OTAN o ye kulu belebeleba ye nanzara jamanaw kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ minnu o ko sɔrɔsi 500 Américains caman b'a la sigi kelen bɛ k'olu ma kɔnɔ yanni nin san 2021 kɛ fori o kana fara kɛlɛkɛcɛw kan on yɛrɛ Organisation des traités de l'Atlantique Nord o de ye OTAN masina ye sɔrɔsi minnu ye Américain sɔrɔsiw ye olu bɛna fara tɔw kan yanni nin san in kɛ fori walasa kɛ fanga kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ nanzara jamanaw tɔgɔ la Takuba ale kɔni yɔrɔ ale bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ban nin min ye nin ye n'a a fɔra Ablaye a ye maa hakili sigi kosɛbɛ o mana bɔ ye min ye autorité sanitaire ye Mali kɔnɔ yan nɔ ko a ka fanga a ka fanga a n'a ka se a dan yira covid kɛlɛli la anw fɛ yan gouvernement kɔ kɔnkɔnmalen bɛ ka vaccin dose 100,000 bɔɲɔngo n'o ye vaccin AstraZeneca ye ka o bɔ Côte d'Ivoire ka na n'a ye an fɛ yan ka da kan ka bɔ an fɛ yan ka taa n'a ye Côte d'Ivoire ko ka da kan ka bɔ Côte d'Ivoire ka na n'a ye ka da kan yenkaw ma sɔn a kɛli ma Astraka la Côte d'Ivoire faute de pouvoir les utiliser. Ablaye pays Mali ko ɲɛma kura sigira pays Mali in kunna sa ne ye tɛnɛnjan Fasiri Dengaye Fasiri Dumbuya ko nin ye maa ye min ni baara nafolo baara o ko ma kolo gɛlɛnba don ni dun ye maa bila pays min kunna f'a ka kɛ maa faamuyalen ye min ni a tɛ tulonkɛ dɔn wariko la o ma bɔ sa min ye an ka jamana lakanako yɛrɛ ye dun ka fa o kɛ sabati Union européenne na k'a bɛna na CFA wari miliyari 38 a bɛna o de bila Mali ka bolo kan san 2021 na c'est min bɛ se ka to dun ka fa Ablaye o kana kɛ mɔgɔ negela ye an fɛ yan min bɛ dɛsɛ min ye Torokɔrɔbugu misiri yɛrɛ ye Ablaye alisamɛw ye ɲɔgɔn kɔli minɛ yen dɛ tɛlɛ siranna yen kosɛbɛ jogini yɛrɛ bɔra la ko maa jogina fo ye marifa ci ɲɔgɔn na ye Ablaye nin bɛ fɛ ka tɛmɛ diinɛ ko kan ko fo ye marifa ci ɲɔgɔn na o tɛ ɲuman ye dɛ ni casque bleu cɛ 15 ye minnu n'olu jogina ka da kan u ka mobili a tɛmɛsenna a yɛlɛnna janfa mugu kan
o fuduna u sengoro abla ni ne kuma don yan wati do che ene pana ni fo les échos ba fo wele nyingali kelembe ko munu ye fanga sugu kafira anunka akla digina utikalo tletan shegin tebenena sama flani muwa yoro oye asimin ko itana ka jamai ko ala tena me kudeta mine akone do an fɛ yan ko donna nataw la ko tɛnana nunu amnistie ka jalaki wuli ka b'u kan min kan ka kɛ sababu ye k'u wele k'u ɲininka u dalakan na yɔrɔ n'i y'a kɛ a bɛ komi i ye tanamako kɛ an ka sariya yɛrɛ ma jɛ n'a ye tanamako b'a la wa minɛli b'a la kube yɛrɛ b'a la nka k'a fɔ de ko awa an jɛna ni aw ta in ye minɛli t'a la o ko ko ɲiningali don n'a sɔrɔ o tɛ sɛnsɛn na ka nin cɛ duuru in olu ma gɛn donna nataw la dɔwɛrɛ b'a kɛ dɔwɛrɛ b'a kɛ moi amnistie wa ay amnistie u y'a kɛ donc ni am dɔwɛrɛ b'a kɛ y a pas de centre Ablaye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ bilala an ka gouvernement tɔgɔ la n'o kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔgɔkun kelen ministrew kɛ ɲɔgɔn yew kɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma kuntilenna min kan ka dɔnse min kan ka don u kɔrɔ k'o baaraw kɛ Choguel Kɔgɔla Mayiga a kumana a k'u ka baara a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sɛbɛnba dɔ kɔnɔ min ni o bɛ kɛ komi n'a sɔrɔ misali min bɛ olu bɛɛ lajɛlen nu minɛ baara bɛ kɛ ni o ye Bubu Sise ko Bubu Sise ko sɛnsɛn kɛra Bubu Sise ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ma deli ka parti si ka carte ta nka a taara laban URD ka parti o ka carte tali ma dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jene sɔrɔko ani musakako a kuma fan o fan bɛɛ lajɛlen ale de ye o secrétaire général ye nka bi don dɔ daminɛna min ye Mamadu Sensi Kulubali ye ale fana ka kuma bɛ ECHO kɔnɔ yan u y'a ɲininka a ko ko k'a fɔ de ko i ye cɛ ŋana ye ko Mali mago tɛ cɛ kunna tuguni Mali mago bɛ min na cakɛda minnu ni u kolo ka gɛlɛn a bɛ Mali mago ɲa wa Mali lamunu ni jamana minnu ye a bɛ se k'olu fana mago ɲa k'an mago bɛ o de la ECHO y'a fɔ informateur kuma na min ye yɛlɛma ye sa kɔsan na min kɛra gouvernement fɛ juma tɛmɛnen ka yɛlɛma don ɲɛma kunda trésor o ɲɛma yɛlɛma kɛra yen nɔ budget ɲɛma yɛlɛma kɛra yen mais PMI Mali ye yɛlɛma kɛra o ɲɛmaw la nun kɛra ala tɛ kɛra sababu nun kɛra ala tɛ kɛra sababu u y'u bɛɛ yɛlɛma tuguni u bɛɛ n ko ni nun yɛlɛmana a tɛ kala sababu arasibasi minnu bila don min na o dugusɛjɛ u ye ninnu bɛɛ nɔmɛ donc u y'o bɛɛ wuli awɔ nka u ye bɛɛ wuli nka juma tɛmɛnen conseil des ministres la u ye maakɔrɔw bɛɛ ta ka ne yɛrɛ fɔ i ye fɛn fɛn fɔ wuli si ma kala sababu kɛ o yɔrɔ la Allahu akbar ala PMI ɲɛma o trésor ɲɛma o ani dɔnni u bɛɛ u si ma kala sababu kɛ a ko mun dogotɔ don an t'o dɔn o ma ye min ye mara kɛcogo yɛrɛ ye sa gouvernance y'a yira k'a fɔ ni fanga sugu bɛ kɛ gɛlɛya mana kɛ jamana kɔnɔ n'a bɛna wa ko a bɛna yelenko ani yelensunko ni o kuntan bɛ maliyɛnw na o funu ko mɔgɔ man ka siran o kɔlɔlɔ o n'o wulikajɔ ɲɛ donna nata la wa Ablaye ne de ye kuma yɛrɛ ye le Malien kuma na min ye sigida ye n'o ye Dinankuru ye Dinankuru a dɛsɛlen bɛ ka bɔ a yɛrɛ la ka da kan sigibaw bɔtu ye wa sigiyɔrɔ kelen o de wajibera u ma daga sigilenw da la n'o ye Samori daga ye nka a kun jɔnjɔn jumɛn i y'a to bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ jihadistes mun na u kelen bɛ ka taa daga sigi Dinankuru cɛbaw da la yarɔ ko maa wɔɔrɔ olu tora la maa duuru olu joginna nin de ye wulikajɔ min kɛra kɔsan na jumasi kɛrɛnkɛrɛnna juin kalo tile 20 Dinankuru min ko Koro mara ye Mopti sigida maaw tiɲɛ na ko ne sɛgɛn tɛ fila ye bi Ablaye u sɛgɛnna jihadistes kɛlen bi ka u lamunu ka tila k'u bali u sago kɛli la awɔ kabini mai kalo tile 2 tɛmɛnen na u ni min bɔra k'a bɛ taa balo ɲini ni i tatɔ n'u m'i bɔnɛni la e segintɔ i bɛ bali ka don walima u bɛ bɔnɛni la walima maa min mana bɔ k'a bɛ taa taji ɲini a n'a ɲɔgɔnna walima ka taa furaw ɲini dumuni Ablaye tiɲɛ yɛrɛ la sira in tɛ u ye maa dama min bɔnna a ni la jihadistes ye maa dama min bɔnna a ni la Dinankuru taama in na hakɛ t'a la u yɛrɛ jalakilen don maaw fɛ k'a fɔ ko u ye minnu fa jihadistes yɛrɛ dalaminɛkɛla kɛra ko ye kuma lasebaa ye an ka armée ma k'a fɔ ka fɛn bɛɛ ɲɛfɔ olu ɲɛna k'o de y'a to olu bɛ nin fali na Ablaye
min ye an ka jamana ye ministre de l'administration territoriale a taara ATIR la wa a ye ɲɛfɔli kɛ kalata minnu ni o bolodalen do u bolo don n'a nataw la ko wa ko olu ka diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen a dilen do kalata in na a kɛ ko ɲuman Ablaye min ye stage n'o ye kalan ye min kɛra garde nationale la k'ala tɛna mɛn o kalanden ninnu u bɛna bɔ wa u bɛn'u bila ka taa kɛlɛkɛ yɔrɔw la don n'a nataw la ala tɛ mɛn Ablaye Mopti mara la chrétien cɛ 5 olu minɛra nka bi u y'u kan hɔrɔnya o chrétien cɛ 5 olu sera ka hɔrɔnya min ye an ka nɛgɛsira yɛrɛ yɔrɔ a sigira sɛntigɛ kɔnɔ fanga joli nana minnu ye layiru ta kɛrɛnkɛrɛn la kalata waatiw la k'a fɔ nɛgɛsira ko a kun solo salala a kun bolo kara an n'a lawuli ko kura ko ka d'a kan o de ye kayikaw o ŋunanfanw ye nka ko CFA miliyari min ni o donna nɛgɛsira wulili la ka baara latilen ka baara daminɛ tuguni ko miliyari 9 Ablaye ko taara min e t'o dɔn Allahu akbar ne kun b'a dɔn ko 37 euro la hali bi a ma se ayiwa Ablaye cɛmancɛ fanga a maa joli bɛ bi min bɛ k'a fɔ ko baara min ni o bolo dalen do famakura ninnu bolo ko e ko kalo 9 in o na bɔ kɛ k'a fɔ k'u na nin bɛɛ lajɛlen latilen ka bɛn don dɔ ma ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔ kalata n'a sɔrɔ cɛmancɛ fanga ye ni a na fori a fori tuma yɛrɛ la ne dɔ tɛna fara a kunnaman kan n'a waati sera an b'o kuma fɔ ayiwa Nouvelle Horizon ayiwa Ablaye Nouvelle Horizon ka kuma la UNTM yɔrɔ ale ka kɛlɛ a bi kɛlɛ tɛ kabini Ibrahima Boubacar Keita ka kɛlɛ ka na fanga sugu fanga min sigira o kɛlɛ Ablaye fo ka taa se nin waati na fanga yɛrɛmara gouvernement kun tɛ yen u ye u ka kɛlɛ bolo kan ko ka d'a kan kuma ɲɔgɔn t'u la tuguni nka bi araba natɔ in na ko u y'a bila yɔrɔ min na u n'a ta ye ka ka gouvernement kura sigira k'u nata ɲɔgɔn ye kɛ wa o ɲɔgɔn ye o na kɛ juin kalo tile 30 natɔ in na ka kow lajɛ wa ka hakilina kura ɲini k'o ta n'a sɔrɔ gɛrɛbu in kan ka taa kɛ kudayi ye walima n'u kan ka donse min don u ka laɲini ninnu kɔrɔ ka ɲɛsin gouvernement ma ko u n'o dantigɛ nka araba natɔ o y'o dɔgɔ duman ye ni Choguel b'a fɛ ka mɛn a ka kunbɛn o de ka fisa Ablaye o de ka fisa Soir de Bamako kumana a kumana ni waati na dantigɛli kelen bɛ ka fɔ ni waati na min organe unique de gestion des élections ye kulu kelen min ni o kelen pe de bɛna an ka kalata natɔ ye n'a a kuma bɛ sarali kelen pe de la olu minnu bɛ kɛ so camancɛ yiri ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ samanciya t'a la ninnu ye maaw ye minnu n'u tɛ maa kun tɛ na lajɛ baara bɛ kɛ i n'a fɔ a kanunen don a kɛ cogo min na ko wa ko ni jaabi min bɔra o la Ablaye ko mɔgɔ si tɛna se ka fɛn f'o la ale kelen pe kuma don yɔrɔ n'a bɔra a bɛ sara kelen pe dɔrɔn la ko nka maa dɔw bɛ yen minnu b'a kuma la o tɛ ko bɛn ta ye ko bɛn ta don ko u k'u ka wo ci kɛ nka baara tɛ jɔ dɛ ko organique ko b'a fɔ a ti bɛn awɔ k'u ka wo ci kɛ baara tɛ jɔ dɛ an b'a kuncɛ ni focus focus nin waati na sariya ko la ko dossier min bɛ Ibrahima Boubacar Keita ka waati a ka tile tiɲɛni min kɛra Ibrahima Boubacar Keita ka tile la a ko cɛba in n'o ye colonel Azimi Koita président transition ale yɛrɛ de ko dossier maa kɔrɔ minnu ye baara kɛ Ibrahima Boubacar Keita ka waati la n'a u ka tiɲɛni barika bonyana k'ale yɛrɛ nuŋɔnɔ si ale yɛrɛ ni kan ko yɛrɛ de don dossier b'ale yɛrɛ de bolo ko k'a ko kɛ fo k'a furi ko y'a ni kan ko ye yɔrɔ faama kalikan a ma se kalikan na ŋaniya don Ablaye ticket de péage la directrice générale min bɛ AR tɔgɔ la Lala Goyite ale taamana ka taa péage ninnu kɔnɔna la a ye min ye ni yɔrɔ maaw hakili la k'a fɔ ticket informatisé o bɛ ka baara kɛ ticket dɔwɛrɛw bɛ yen tuguni min ye bololataw ye o fana bɛ ka baara kɛ nka a ye taamadenw a y'u hakili sigi k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'i y'a ye informatisé a bɛ se ka ko ye o bɛ don dɔ ma kɔnɔ na a ye ɲɛfɔli kɛ mɛ hakili kɛra kelen ye sɔgɔmada na kunnafoni ye nin ye focus ayiwa an b'a da tuguni waati sera ma o tɛ baasi ye kunu tun ye coupe du Mali ye coupe du Mali fɔlɔ kɛra en 1961 le 9 juillet mais
Donc, pour le carré, ça va être flagabi, on m'a monsieur Mala. Il y a dans le 15 juillet, la flana là. À carré, stade Mamadou Konaté là. Donc, stade de Yata, où il y a du Bachi, Fla Anikele. Neko, vous baxi quoi, vous êtes une mécanique ça. Baxi c'était le 9 juillet 1961. Mais à ma que Bouvier là. À quel stade Bouvier là? Parce qu'il n'y a pas Bouvier dedans. Donc, à ma Bouvier quoi. Non, Kumbi. À Karabou, ayo, comment bana? Ah, bon, Kumbi. Ayo, comment Bakari Yamea? Ne bëgg di fly. Voilà. Akoy na awalu ah? Wallahi Kumbi. Ah, comment bana? Wallahi Kumbi. Pas bana. Donc bi à Sambi woro bi ambi 2061 2021. Mais au final asro je jertu me malé parade. Mais asro jertu me ande. Hein? Ablay. Ngo umata kalan umata ballon kalan yoro koko umata kalan bako. Ablay ala yɛrɛ nunu yɛrɛ da a kama. Ali sini denmisɛnninw bɛ misali ta u kan. Ablaye Jawara bloki. Dudu Jakite. Bakarijan. Piantoni. Ala ke hinɛ la. Ani Baxi terikɛ ne yɛrɛ koko ɲɔgɔn. Mbaye Lasik a filɛ nin a bɛ ɲɛnamaya la. Le chat noir. Mais olu bɛɛ lajɛlen ka waatiw tɛmɛna yan. Layisi ninnu ni Buhari ninnu. Fo ka taa se Samabasi ninnu ma. Bayi mais tiens là non don tɛmɛna koyi. Amerika di b'a fɔ Baxi. N'a sɔnna ma. Inchallah. Hakili fara ɲɔgɔn kan. Inchallah. Dumbia. Awa jite. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info.